جميعا الله الذي نعتز به جميعا الله والله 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 الله والله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. مشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bade te bashir filala jabaw malikono ani maliko kan ambaw befo ka wali mandon ka bela jelen do kiramanto ala ka dele ala fe ala ka hine anaka kisha anaka barka ala ko jidi nana ukringle na bela jelen kan aw fulen ko amawla doniya ka fo ni wati kunandi na ani anga hijiden belebelew anolu ka jawde be nyogona ka jirawula Samba fila ni tan woro hijide munu ni ubora ya ajan shirfila togola ku nyashi magan jamana ma lada do mali hijide no tara ubela jelembu nyashi dugu folo mina yan ku se maka oye Madinatul Munawwara alakira baka dugu mi ni dona kono alakira koti aleka misrila ka farda binani sele ika donga fo aye baraji fo la munu dasangonendo wonne gimina kama ani ala kira no koro munu be o yoro barka nyinni kama ka tu senjo yoro la ka ala wele e ka do ajan shirfila no ye Sherif Usman Madani Haidara kan no blai u kalikando ubo yoro horoma nunu kelengelen bela jelen yira hijidewna ala kira jora joro munu na aka chebbo no olu dara dayoro munu na ani ala kira ba yere dayoro ubini kelengelen bela jelen yira o kama uka o ziyara konona na namba fama ko visit ufolola yoro folo mina abi fode ma ko masjidu qiblatayn aleye misri de bamananga na koron fla misri ala kiraba atumeseli ka nyashi fando de fe folo okmana fe dekun anil la goshu bunyele ay dama ka shidalba masala ala ke nyashi fandi ayerama o nyashi fami ndira okmana fe atumi nyashi fami fe ani nyashi fam kura mindira oye koron fla misri okmana fe anga chedeun usiraye anye misoroye uda niso jalikauna anga nya madafe. Alhamdulillah ambe ala foka balkaka alami anyumanse inkenenka o yane koron fla misri kira sallallahu alaihi wasallam akumi inyeshi yawdo ka siliro fam ladema na ay ala deli barsa yawdo kuma Allah goshi o kun mena abi nyeshi ko famela ko ala goshi doye mabema to ala de la ka nyeshi panja ale rela donc wala nana al kabaira la ka nyeshi ko kera ni misri ni la ay jo ko flaseli ya wura ka famela be ko fe ala ya maro ay nyeshi al kaba ani so jale no ambe ala fo ka barkada ala mi anyu maseni keneka anga gidu batimina ja abu ko to botole ani yoro barka mabba no irana alhamdulillah ani so jale no ko sobe sirfla mako alhamdulillah anana ambe muslimna bi abe fo mako kiblateni na be fama ko koron fla misri toujours mi do drama nga agence mako fo ye laydum dama depuis malla konu nana ko yoro barka ma yoro fefe be madina kata se fo maka ku ba be irana kelen kele toujours bu kala iru kan ko bi ambe kiblateni misri la aketo kan sallallahu alaihi wasallam koni bole do anana min be ko me faranyana kuna nana kamba yi anga be yi quoi do yɛrɛ farala kan donc dɔrɔn pe ne content quoi donc alhamdulillah ne tanya. Le pèlerin de Sherifla vient de visiter la mosquée Qiblatain, c'est-à-dire la mosquée des deux Gloriens. Vraiment, nous sommes très satisfaits et on continue la ziyara. A diyara n ye yɛrɛ fɛn o fɛn kɛra a bɛɛ diyara n ye yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ yira la a taara a bɛɛ yira an kɔni bɛ sirifikɛ an b'a fo k'a waleɲuman dɔn hali an nana kɔnɔba min yɛrɛ kɔnɔ n'o b'a fɔ o ma ko kɔnɔba yarabi kɔnɔba in ɲɔgɔn ta ala k'a nɔgɔya ala ka haminako bɛɛ nɔgɔya a bɛ hami fɛn min na ala k'a nɔgɔya a bɛ sira min ɲɛ ala k'a kɛ sotɔrɔ. ala k'an bɛ sɔrɔ an cɛ kana se
Alhamdulillah, an b'a ye duwawu min kɛ an b'a fɔ Ala kɛ o minɛ an ye n'o de ye ka kɔnɔba di agent Sherifila yɛrɛ ma n'an b'a fɔ a ma ko avion min bɛ se ka kɛ sababu ye k'an ka mɔgɔw cɛ ka taa nin hiji belebele in kɛ san o san ni ka o ɲuman segin ka na a se bɛ Ala de ye a tɛ bonya Ala ma yarabi Ala ma o dira an ma i k'a dɔn u ka nin yɔrɔ barikama belebeleba in n'o ye masjid Kiblatayini ye u bɔlen kɔ ye u y'u ɲɛsin yɔrɔ belebele wɛrɛ ma yɔrɔ min n'a bɛ wele ko masjid Kuba ale misiri n'i ye silamɛya histoire dɔnbagaw ɲininka u bɛna f'i ye misiri belebele don misiri min ni kira ye o fɔlɔ jɔ a bɛ fɔ o de ma ko masjid Kuba misiri fɔlɔ min jɔra silamɛya kɔnɔna na n'i donna kɔnɔ ka arakan 2 seli kira ye barajiw fɔ o la baraji min ni u dansagonen don kosɛbɛ agent Sherifila taamadenw u donna ni u ye Musa Fɔnba ale ye laseli minnu kɛ ye an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. Les spectateurs de Sherifila TV du Mali et d'ailleurs, l'agence de compagnie Sherifila est aujourd'hui à Kuba. Kuba est une périphérie de Médine et il nous est rapporté que le prophète alayhi salatu wassalam, lorsqu'il faisait le périple Mecque-Médine, contraint par la force des choses de quitter la Mecque, sa ville natale, avec bien entendu le soutien de Allah subhanahu wa ta'ala, la première mosquée qui fut construite par le prophète fut la mosquée de Kuba, avant bien entendu la mosquée de Médine. Et c'est pourquoi les pèlerins de l'agence Sherifila Voyage aujourd'hui entreprennent ce périple-là afin de se recueillir sur, en tout cas, ce site qui est symbolique au nom de l'islam. La mosquée de Kuba, nous nous y trouvons et ensemble, nous allons découvrir des merveilles. Bon, en tout cas, aujourd'hui, ce matin, je crois, ce matin de dimanche, donc l'agence Sherifila, les guides sont sortis avec le pèlerin pour aller visiter le coin historique. Donc nous sommes aujourd'hui à la mosquée de Kuba. Donc c'est une mosquée en tout cas historique parce que quand le prophète quittait à la Mecque, en venant à Médine, donc au lieu d'arriver ici pour aller fonder cette mosquée, il a écrit, il a prié d'abord, en tout cas l'après de vendredi, une mosquée. Donc je crois que nous sommes passés là-bas pour aller montrer ça au pèlerin. Donc nous sommes aujourd'hui dans la mosquée de Kuba. Donc Kuba c'est une mosquée en tout cas historique et puis c'est une mosquée symbole. Donc il représente beaucoup de mosquées dans le monde aujourd'hui. Donc raison pour laquelle donc, quand nous venons avec le pèlerin au Médine, il faut visiter des coins. Il y a d'autres qui ont dit qu'en tout cas pour aller visiter les coins, quand on a une chose, c'est pas la peine, mais nous on ne connaît pas sur ça. Donc raison pour laquelle donc, nous sommes à la mosquée de Kuba et puis nous prions le bon Dieu. Et Dieu n'a qu'à nous faire un bon pèlerinage. Et puis le prophète aussi, on doit prier pour lui, paix et salut sur lui. Donc depuis on a commencé cette visite, tous les pèlerins sont en tout cas contents, ils sont en tout cas très très heureux pour l'agence Sherifila. Donc nous remercions le guide spirituel aussi, le shérif Ousmane Haïdara. Avant, les gens venaient à la Mecque pour aller faire Médine comme bijou et puis faire encore le Mecque, mais ils ne font pas les visites parce qu'ils sabotaient même avant. C'est le guide spirituel shérif qui a montré ça aux gens et aujourd'hui tout le monde fait de la publicité, de dire qu'on va arriver à la Mecque, on va faire ça. Donc on dit shérif merci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin. On remercie beaucoup Dieu qui nous a permis de venir à la première des mosquées de l'islam, Kuba. Et tous les pèlerins sont très bien impressionnés. Tous les pèlerins sont en très bon état. On remercie beaucoup Dieu et notre guide spirituel, Chérif Ousmane Madan Haïdara, qui nous a permis vraiment de faire un bon pèlerinage, de débuter le pèlerinage à Médine. Et tout le monde est en bon état. On remercie beaucoup Dieu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. On remercie le Tout-Puissant qui nous a permis de donner cette occasion de venir voir la première mosquée de l'islam et aussi de nous permettre de connaître un peu l'historique de notre religion. Vraiment, nous, on a vu quand même ce que l'islam a dit, ce qu'on apprenait dans les presses. Mais on a vu avec l'agence Sherifila, maintenant on est apte maintenant à défendre l'islam avec le peu qu'on a appris avec l'agence Sherifila. Vraiment, le pèlerinage s'est très bien passé et on remercie Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Nous sommes très contents d'avoir visité la première mosquée de l'islam. Vraiment, nous sommes fiers. Désormais, dorénavant, après ce pèlerinage, nous allons aider les guides spirituels. Vraiment, on a vu tous les lieux saints de l'islam. Je suis très content. Et tous les pèlerins se portent bien. L'état de tous les pèlerins, vraiment, ça va. Voilà, fidèles téléspectateurs de Cherifla TV, c'est sur ce site qu'on appelle Masjid al-Quba ou encore la mosquée de Quba que prend fin cette visite. Et nous allons tout de même continuer sur d'autres sites, en tout cas qui représentent tout un symbole dans la religion musulmane. Et comme promis par le personnel de l'agence de voyage à Cherifla, les pèlerins auront à visiter tous ces sites-là afin, en tout cas, d'en savoir davantage sur leur religion, qui est la religion musulmane, la religion de paix et de tolérance. À bientôt. Alhamdulillah, mbaden tebe Cherifla la jabo ni tuye Alhaji Musa Fomba ani agence Cherifla tamadenw ye Kuba Misiri kono. Amba de la fe u ye arakan dama do munun seli ala ku fara bato minelew kan u ye do munun ke u yera ku ye ninga do min sama an ko mo ko wero maya ala ka bela jele minama kan yuru nyada ni yoro barkama banunun kan ani anigi be alislamɛ fɛn fɛn na ala ko nɔgɔya an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn u bɔlen kɔ ni yɔrɔ barikama in na u y'u ɲɛsin halisa yɔrɔ barikama yɔrɔ wɛrɛ la yɔrɔw tɛ kelen ye ala ye mɔgɔw fisaya ɲɔgɔn ye cogo min a ye yɔrɔw fɛnɛ fisaya yɔrɔw ye ten o de kama mɔgɔw bɛ bɔ yan ka taa Makan ka taa hiji yɛrɛ kɛ yen ɲɔgɔn tɛ ala bɛ Mali la yan wa ala bɛ Makan nka yɔrɔw tɛ kelen ye kama mɔgɔw bɛ bɔ yan ka taa yenni nɔ u y'u ɲɛsin yɔrɔ min na nin kɔfɛ a bɛ fɔ o ma ko Mazraa o ye tun ye nakɔforo belebeleba de ye alakiraba tumana min na a nana Madinɛ alakira tun tɛ kɛlu ye kɛlu de kɔrɔ ye mɔgɔ min n'a bɛ siri mɔgɔ wɛrɛ la a tɛ baara kɛ ale yɛrɛ b'i sigi ten dɔrɔn anw ko an bɛ ala fɛ o kumana fɛ a tɛ foyi kɛ dumuni kɔ o kumana fɛ mɔgɔw bɛ n'a da ale ma alakira tun tɛ ten alakira sigilen Madinɛ a ye foro belebele dɔ de bin o foro in de tun bɛ wele ko Mazraa a tun bɛ sɛnɛw de kɛ yen i k'a dɔn a ka jɔmuso fɛnɛ tun bɛ yen n'a a bɛ wele ko Mariya el-Qibtiya u taar'u sen jɔ o yɔrɔ belebele in na Ustaz Balek Jabate n'an b'a fɔ a ma ko Damari ale bɛ walawalali kɛ an ye o ko kun kan an ka jɛ an ka ɲamada sɔrɔlenw fɛ. A b'a fɔ yan de ma ko Mazraa ni ne tun ye yɔrɔ ye Alakira kisi nɛɛma b'a ye tuma min n'a tun bɛ Madina sahabaw tun bɛ yɔrɔ caman na mun yɔrɔ ka jan Madina yɛrɛ la. A y'a ɲini sahabaw fɛ aw mun yɔrɔ ka jan a bɛ se k'a ka seliw kɛ a ka yɔrɔ la nka ni jumadon sera a bɛɛ ka na an ka juma seli fɛn min bɛ an k'o lase aw ma. Alakira k'a yira sahabaw la ko adamaden tɛ se ka kɛ hɔrɔn ye f'i ka baara kɛ. A yɛrɛ fɔlɔla ka fɛn min kɛ a ka baara fɔlɔ o ye ka sɛnɛ kɛ k'a jira sahabaw o sɛnɛkɛyɔrɔ belebeleba dɔ an filɛ o de kɔnɔ n'a bɛ fɔ ko Mazraa o tɛmɛnen kɔ Alakira muso caman tun b'a bolo muso minnu tun b'a bolo mɔgɔw y'a jate fo ka taa se muso dama dama mais muso dɔ tun b'a la i y'a faamu muso dɔ tun b'a la o ko ma ko Mariyatal el-Qibtiya ale tun y'a ka jɔnmuso de ye histoire y'a yira n na k'a fɔ a ka jɔnmuso o tun logé bɛ yɔrɔ min na o de fana tun ye yan ye a tun bɛ bɔ a ka so kɔnɔ muso tɔw fɛ a bɛ na ka na tile ban muso min yɔrɔ la n'o ye a ka jɔnmuso ye o de tun ye Mariyata donc Alakira kisi nɛɛma b'a ye n'a tun bɛ bɔ yan fana ka taa a ka so kɔnɔ a tun bɛ ji cɛ kɔlɔn dɔ kɔnɔ yan ka taga o kɔlɔn fana o bɛ nin kɛnɛ in fana kɔnɔ yan n'a n'o ji taara a ka so kɔnɔ a tun bɛ t'o ji de k'a ka min ji ye fo ka taa se muso gɛlɛn ma donc o la an ye Cherifla mɔgɔw ta ka se ka na kira ka nakɔforo lajɛ ka tila ka n'a yira k'a fɔ ja kira baarakɛla kun don wa tamaro fana de filɛ nin ye halisa kira ka sɛnɛyɔrɔ kun don tamaro min filɛ n'aw ɲɛ b'a la nin bɛɛ de tun ye kira ka nakɔforo tamaro ye. A yɛrɛ ɲɛ b'a la an bɛ kira ka tamaro foro kɔnɔ yan nin wagati in na kisi ni nɛɛma b'a ye tamaro modèle bɛɛ lajɛlen bɛ yan mais nin de ye cogoya ye min ka di kira yɛrɛ ye kosɛbɛ sallallahu alaihi wa sallam kira ye mankutubaw caman kɛ a kan ale ka ɲi kosɛbɛ sama la ni jitagalaw bɛ sama kɛ u kan ka nin kɛ u ka samaw ye donc an bɛ dugawu kɛ ala ka a ɲɔgɔn caman yira an na san wɛrɛ ta ala k'o yira an na agence Cherifla Ivido halisa ala ka baara tɔ nɔgɔya k'an ɲuman segin so ka taa so ɲuman sɔrɔ kira bonya n'a barika kama sɔlala la. Amin ya rabbi muso ka duwawu ala kɛ o minɛ an ma b'a dɔn nin tamaro in caman u bɛna a sama an ma yan ala kɛ o ɲuman don an kan inshallah o tɛmɛnen kɔfɛ u y'u kunsin yɔrɔ min ma fɔ de ma ko misiri 7 misiri 7 ale ye yɔrɔ ye yɔrɔ min ni histoire ma yɔrɔ don kosɛbɛ kosɛbɛ mun ye a tɔgɔ wele ko misiri 7 dɔw fana b'a wele ko kanda kɛyɔrɔ n'o de ye tumana min na alakiraba
ni jugu nana k'u bɛ bi u kan ni Salman Farisi y'a yira k'a fɔ u kɛ dingɛ tigɛ juguw ɲɛ yɔrɔ in o y'a tɔgɔ dɔ fɛnɛ mais mun y'a wele ko misiri 7 inshallah an ka ɲɛma d'a fɛ sabula u selen ye guide minnu bilalen don u ɲɛ ka yɔrɔw yira u la u y'u da don a kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ la k'a walawala an ka jɛ halisa an ka ɲɛma da misiri 7 fɛ. Ayiwa Sherifla agence tamadenw u sera misiri 7 kɛnɛ kan misiri 7 kɛnɛ Madina yɔrɔ dɔ don yɔrɔ sahale dɔ don bari sabu ka da ka kira Muhamadu Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye a n'a ka sahabaw tariku kɔnɔna na juguw kun b'a fɛ kana bi u ka nin yɔrɔ in de la Madina kɔnɔ o tuma na n'i ye an ka nin yɔrɔ in lajɛ a y'a fa kelen o bɛɛ lajɛlen ye kuluma yɔrɔ ye fa min ni o kan ka kɛ sira ye Salman Faris ale de nana ni fɛɛrɛ dɔ ye ko k'a lajɛ k'o sigi sen kan min bɛ se k'a to kisi bɛ kɛ ka bɔ juguw tɔɔrɔ ma o de nana ni dingɛ dɔw tigɛli ye ni o ye kanali ye ka se ka o kɛ banamini ngalama ye o ka don u ni juguw ni ɲɔgɔn cɛ maaw b'u sigi cɛkun gurupu walasa ka se ka faamu o yɔrɔ minnu kɛra mɔgɔ sigiyɔrɔw ye gurupu o de labanna fɛnɛ ka kɛ misiri 7 ye bari sabu ka da kan minnu kun bɛ o yɔrɔ ninnu na o waati olu kun b'u ka seli kɛ o waati o yɔrɔw la ka sabu kɛ juguw a kana na bi u ka bala u la nka Ala nana n'a ka na ye juguw ma se ka bi Muhamadu Mustafa a n'a ka sahaba ɲuman ninnu kan bari sabu ka da kan ale masa y'a ka kɛta kɛ. An bɛ min fɔ silamɛw ye dɔrɔn an k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ziyara de kɛ ziyara in fana a ti ɲa ni kuma dɔ bɛ yen fɔ k'olu siri ziyara la walasa mɔgɔw ka se ka faamuya caman sɔrɔ a kan. Ala y'a kɛ an bɔra Kuba an bɛ Saba masaji ni misiri 7 de tun bɛ yan mun y'a to a kɛra misiri 7 ye o ma dogo histoire la nin don y'a sɔrɔ sahabaw kamana ganna u ɲɛ ganna hali ni sahaba dɔ bɛ seli a t'a lɔ seli in bɛ ban cogo di o don y'a sɔrɔ hali lɔ 2 min bɛ wajibiya silamɛw kan k'o seli o yɛrɛ lɔ 2 bɛ ban cogo min na bɛɛ kamana gannen don a don y'a sɔrɔ nin kɛnɛ in kan sahabaw de tun bɛ yan bɛɛ lajɛlen bɛ ka kira hami kira bɛ ka silamɛw hami kira yɛrɛ tun bɛ a don a ye min fɔ Ala a ko Ala n'i ma anw dɛmɛ bi ka bɔ kafiriw ka tɔɔrɔ ma Ala i tɛ bato tuguni o kɛra kira min kan o kɛra de yan ye nin kɛnɛ in fana kɛra handaku ye handaku min n'a ma dugu silamɛya histoire la donc an nana ka na o de ziyara kɛ o la an b'a ɲini seti Alahu Taala fɛ Alahu Taala sɔnna ka silamɛw ka dugawu jaabi nin kɛnɛ in kan an b'a ɲini Ala fɛ yarabi Ala k'an bɛɛ ka dugawu jaabi mais n'i y'a lajɛ misiri 7 a tɔgɔ de bɛ wele ko Saba masaji Salman Farisi ka misiri o de bɛ yen bi kira yɛrɛ tun bɛ yɔrɔ min na o de fana bɛ yen Umaru ta fana bɛ yen Fatima Zahraw bɛ yen nka misiri tɔ 7 in bɛɛ bɔra la o ye misiri tɔ 7 in bɔra kun jumɛn na Ala de b'a dɔn o la an b'a ɲini silamɛw fɛ an ka dugawu min kɛ Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ. Nisɔndiya dan bɛɛ de don n bɛ foli kɛ lamɛnbagaw ye bi bisimilahi rahmani rahim n bɛ barika da Ala ye yarabi Ala ka tile yɛrɛ caya yan nɔ ne ye nisɔndiya min sɔrɔ yan nɔ Ala kɛra sera jugu la yan juguya mun na o de bonyana ne ma ne yɛrɛ bɛ Ala deli fana an fana Ala k'an se jugu la Ala ka silamɛya kɔrɔta Ala kana silamɛya jigi Ala ka silamɛya jidi k'an juraya bɛɛ kɛ silamɛw ye Ala kɛra ko yelen bɔra cogo min ko ni silamɛya bɛ jɛnsɛn Ala k'an fara yelen bɔ alhamdulillah rabbil alamin an bɛ Ala tanu ka Ala barikada ka shirku yɛrɛw barikada ya rabi an nalen nin kɛnɛ kan a kɛra hakilisigi ni lafiya ye an fɛ ka da ka kira a sera a jugu la kɛnɛ in kan an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an yɛrɛ se an jugu la Ala k'an ka jamana Ala k'a to an bolo Ala k'an hakili sigi kira hakili sigira yan n'a ka mɔgɔ Ala k'an yɛrɛ hakili sigi an ka jamana kɔnɔ an ka du kɔnɔ n'an ka du kɔnɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi an kɔni Ala y'a kɛ sariya ka misiri lajɛ bonyana ma a diyara an ye hali sa Ala ka bato minɛ Ala ka bato minɛ Ala ka karamɔgɔ Ala ka sini kɛnɛya d'a ma Ala ka fɛnw nɔgɔya. Alhamdulillah mbadenw ni bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ an y'o de fɔ a ye Madina sigi ale ye visite de n'o ye ziyara ye ka taa bɔ yɔrɔ barikamaw la ka Ala deli yɔrɔ ninnu hɔrɔmaw kama ani cɛba minnu dalen bɛ yɔrɔ ninnu na olu ye min kɛ Ala ye k'i dama kasi Ala la Ala bɛ se k'a kɛ o hɔrɔmaw kama cogo min ka i makow dilan o tɛmɛnen kɔfɛ u sera yɔrɔ min na a bɛ fɔ de ma ko Jabal Uhud ou bien i k'a fɔ Jabal Nur nɔrɔ kulu walima i k'a fɔ Uhudu n'i ko Uhudu silamɛya kɔnɔ o tɛ kɛlɛ dogolen ye dɛ sabula o kɛlɛ in a bilenna fo ka taa fɔ ko a gɛlɛyara kɛlɛ in de kɔnɔna na alakiraba yɛrɛ ale ɲiw karila nka i k'a dɔn Sherifila tahamadenw u selen ye dɔnnikɛlaw b'u cɛla faamuya batigiw b'u cɛla o dɔ ye Alhaji Musa Fɔnba ye ale ye walawalali kɛ kosɛbɛ ni ka se Isa Mahamani Sherif Haidara ma an ka jɛ an ka ɲɛma da u ka sɔrɔlenw fɛ.
agence Cherif la taamadenw ka munumunu zalo sera yɔrɔ min na o ye yɔrɔ belebele ye yɔrɔ barikama don min mɛnɛ jɔra tariku fɛ silamɛya kɔnɔ hudu kulu dɔw b'a fɔ ma ko jabalu kulu nka hudu kulu de don hudu kulu silamɛw ni kafiriw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan de o an kuntigi muhamadu nɛɛma ni kisi bɛ a ye kɛlɛ bilennen yɛrɛ kɔnɔ dɔnnibaaw ye a jira k'a fɔ ale yɛrɛ ɲu o karila ka sabu kɛ kɛlɛ bilen kojugu ye nka kɛlɛ in kun fɔlɔ jara an na silamɛw ka fɔ la dɔnnibaaw ka fɔ la bari sabu ka da kan muhamadu mustafa min kun ye kɛlɛ yɛrɛ a bolodacogo kɛbaa ye ni o ye ka mɔɔw bila u bila yɔrɔ la a kun y'a jira k'a fɔ nin kulu in min filɛ nin ye ko janto ka kɛ o kulu in na ni o kulu in kɔni sera ka matarafa ko labɛn sabatira an ka kɛlɛ ɲɛmaaw fɛ ka yen kɔlɔsi ko a ka ca la ko jugu tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ silamɛw la fiyewu o layidu min ni alakira kun y'o di a nɔfɛmaw ma layidu in bɔrɔtora olu fɛ kulu sanfɛ bari sabu ka da kan olu ye kulu in bila o kɛra sababu ye kafiriw jiginna silamɛw kan. awa i n'a fɔ a y'a mɛn cogo min na an bɛ udu kɛnɛ de kɔnɔna na n'o b'a fɔ ma ko jabal ohod fodi kulu ani jabal romat ani makbaratu ohod o saba bɛɛ lajɛlen bɛ yan udu kulu ale de ye kulu belebeleba in ye kɛlɛ tɔgɔ dara a kɛyɔrɔ de la ala kɛra ni kafiri ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛlɛ yɛrɛ nana sababu min na o de ye baduru kɛlɛ o ye kɛlɛ dɔ min kɛra sunkalo tile 17 hijira san 2nan na a don na silamɛw kun ye mɔgɔ 313 ye kafiri kun ye mɔgɔ 1000 silamɛw na sotigi kun t'ale mɔgɔ 20 bɔ bamurutigi yɛrɛ kun tɛ mɔgɔ 70 bɔ dɔw yɛrɛ kun bɛ tɔgɔlamuru de kun b'o la dɔw yɛrɛ fana bɛ bɔlankolon de bɔra ka taa kɛlɛ na sabu k'u tɛ se ka to so k'ala kɛra sallallahu alaihi wasallam k'ale to kɛlɛ daga la mais kɛlɛ n'a dɔgɔya bɛɛ silamɛw n'u ka dɔgɔya bɛɛ u kun siranna kosɛbɛ ala kɛra dɔw dɔ kɛ a don ko allahumma in tuhli ka hazil fi'ata lan tu'bada bad ala ni sɔnna ka ni jamakulunin labila i tɛna bato tuguni ala ye silamɛw dɛmɛ o kɛlɛ na ka silamɛw caya kafiriw ɲɛkɔrɔ ka kafiriw dɔgɔya silamɛw ɲɛkɔrɔ kabini o kɛra silamɛw nana se sɔrɔ sabu kɛlɛ yɛrɛ échec fɔlɔ ye ni sera ye kɛlɛ ɲɔgɔn ye dɔrɔn i fanga bɛ ban ala y'o de kɛ ka silamɛw caya kafiri mana silamɛ 300 la u bɛ jamaba de ye silamɛw mana kafiriw la dɔrɔn u b'a ɲɛ b'a la cɛ damadɔ dɔrɔn de don o ni yɛrɛ kun t'an bɔ kun bɔ yɛrɛ silamɛw y'o se min sɔrɔ kafiri ŋanaba dɔw sara a la n'o de ye Utuba Uteba o kun ye Hindu Abu Sufyan muso ale yɛrɛ fa ani a kɔrɔkɛ 2 olu fagara jɔn fɛ Aliyu fɛ ani Hamza fɛ ani Ibn al-Harisi fɛ kabini o kɛra kafiri musow ye gɛrɛfu de kɛ u cɛw la k'a fɔ olu kɔni tɛna sɔn cɛ bolo tobili la u tɛna sɔn ka ji sɔrɔ ka di cɛ ma u tɛna sɔn ka jɛ ni cɛ ye dilan kan a tant que cɛw ma ŋɔni sama ka bɔ olu la o ye fɛrɛ jumɛn de sɔrɔ ni ko ye muso ma ko ji sɔrɔ ka di a b'a fɔ ko Aliyu bɛ kɔlɔnda la n tɛ se ka taa dɛ Ali bɛ yen nɔ aw yɛrɛ sirann'u ɲɛ aw bol'u ɲɛ jango aw muso tɔgɔ ni ko ye muso ma k'a kana gɛrɛ a b'a fɔ ko Ali dalen bɛ kɛrɛfɛ cɛw yɛrɛ nana dusu ka kɛlɛ labɛn kalo 9 kɔfɛ san 1 u nana kɛlɛ nin labɛn ka na k'u bɛn'o vange o kɛlɛ nana kɛ yɔrɔ min na o de ye yan Ohudu kɛlɛ a kɛra kulu min kɔrɔ kulu in tɔgɔ de ko Ohod jabalu kɔrɔ montagne Ohod n'o de ye jabalu Ohod kɛlɛ in kɛra o yɔrɔ de la o kɛra yɔrɔ in ye kɛlɛ tɔgɔ ta silamɛw kun ye mɔgɔ 1000 a don na kafiri kun ye mɔgɔ 3000 ye silamɛw kun ye mɔgɔ 1000 kafiri kun ye mɔgɔ 3000 kɛlɛ in kɔnɔna na kɛra nin daga nin kɔnɔna na ala kɛra ye kulu dɔ b'an kɔfɛ u b'a fɔ ma ko jabalu romat ala kɛra ye cɛ 50 tɔmɔ Abdulahi ibn Jubair o kun olu ka ɲɛmɔgɔ ye a ko la tabrahu makanakum sawawu in tasarna am in khasarna a ko aw ka jɔ nin yɔrɔ in na a kana y'an bila dɛ se kɛra an na walima an ye se sɔrɔ a kana y'an bila kɛlɛ daminɛna miniti damadɔ 30 minutes ɲɔgɔn na silamɛw ye se sɔrɔ kafiriw y'u kɔ di minnu bɛ kɛlɛ daga kɔnɔna na or que olu fanga kun donnen don ni kulusanfɛmɔgɔw de olu bolilen kulusanfɛmɔgɔw fana ko ninnu bɛ ka nafolo bɛɛ cɛ k'an to an ka taa u ka ɲɛmɔgɔ k'u ma ko an kana taa dɛ ala kira ko an kana taa f'a ka ci k'an sɔrɔ an sera aw ma se sɔrɔ ko ci jumɛn ko kɛlɛ an se sɔrɔ ka ban kafiriw bolila u bɛna nafolo ban k'an to olu jiginna a bɛɛ jiginna fo mɔgɔ 10 ani damadɔ dɔw ko mɔgɔ 14 o la Kalidu bun Walid Seyfulahi al-Masulun don y'a sɔrɔ ale ma silamɛya ale kun bɛ kafiriw fɛ ale bolilen ale bolila a y'i kɔfilɛ a y'a ye datigi min ka k'u la yɔrɔ min na u tɛ daga kɔnɔ mɔgɔw ye o ye kulusanfɛmɔgɔ ye kulusanfɛmɔgɔ bɛɛ jiginna fo cɛ damadɔ ale ye kɛlɛbolonin dɔw fara ɲɔgɔn kan olu y'u jɔ u taara munumunu silamɛw kɔfɛ ka na mɔgɔ 10 damadɔ min bɛ yen k'olu bɛɛ faga kafiriw ye kulu occupé o la o tuma ka sɔrɔ ka silamɛw bon a don na kira kasarala kosɛbɛ kira ten sɔgɔra ka ɲi 2 kari Musabu bun Umeru min kun ye kira ka ambassadeur fɔlɔ ye sani kira yɛrɛ bɛ na ale fagara yan de Hamza min ye kira fa ye ale fagara yan de ka na se Abdulahi bun Jubair ma o la kuru min filɛ nin mɔgɔ sara Ohudu kɛlɛ na silamɛw la a bɛɛ de su donna yan nɔ nka ni ɲɛ da kɔnɔna na i bɛ kaburu 3 ye o danfara bɔlen don o ye Hamza
Abdoulaye Bun Jubair ani Musa Bun Umar o la wudu kɛlɛ bɛɛ lajɛlen na faamu min bɛ sɔrɔ wudu la dɔrɔn Ala ye silamɛw lajarabi Badru la u kun ka dɔgɔ mais nin na u kun ka ca dɔɔni u ɲagara u hakili la k'u ye se sɔrɔ n'u ka caya de Ala y'u lajarabi ko kɛlɛ tɛ se silamɛw tɛ se sɔrɔ ka n'an ka ca ye filanan kira ko a ye kana nin kɛ u ye kira kan sɔsɔ u lajarabi o la silamɛ cɛba caman binna mais n'a ta bɛɛ kɛlɛ nana dajiya silamɛw la mais cɛbaw kɔni olu binna kɛlɛ in kɔnɔ o la an filɛ ka n'an sen jɔ yɔrɔ de la k'a ɲɛfɔ hijidenw ɲɛna an bɛ dugawu kɛ lajarabi minnu b'an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na yarabi Ala k'aw lajarabi Ala k'olu wuli k'an ka jamana ɲɛmɔgɔ ni jamanadenw k'u kan bɛɛ k'an ka jamana k'a sabati an karamɔgɔ Seydi Usmane Madani Haidara ale min kɛra nin sababu ye ani ka nin yɔrɔ laɲɛnama bi i b'a ye nation caman bɛ na nin na nka olu bɛna a couverture kɛ don min na o b'a sɔrɔ la mɔgɔw kun man ca a la o la ale de nin sira ninnu f'a ɲɛna hijidenw fana nana jɔ yɔrɔ la an bɛ dugawu kɛ Ala k'an ka bato minɛ ka san caman yira na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo wasalamu aleykum wa rahmatulahi ayiwa Sherifla TV jabarani filɛbaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin de kun ye Munumunu Zalo ye an ye min daminɛ ni agence de voyage Sherifla taamadenw ye Madina yɔrɔ sahalenw i n'a fɔ a layidu taara u ye cogo min ka taa ni u ye o yɔrɔw la kobaw kɛra yɔrɔ minnu na maa ɲumanw dan bɛ yɔrɔ minnu na maabaw bira bi yɔrɔ minnu na o dɔ ye Jabalilu Odu ye ni o ye Odu kɛlɛ dɔ ye min ni maa bɛ se k'a fɔ a ye hali n'a dajara silamɛw na a kɛra degun kɔnɔ barisabu ka d'a ka dankɔrɔba caman bɛ yen olu bira silamɛya diinɛ lapasatɔ Muhamadu Mustafa yɛrɛ a fa dɔ bɛ o la ni o ye Hamza ye min kɛra Seyidu Su bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa ye ani a ye maa fɔlɔ min kɛ lasigiden ye Madina kɔnɔ yanni ale yɛrɛ ka se yan o fɛnɛ bira a senfɛ maaba caman bɛ yen minnu ni olu bira an ye u dayɔrɔ labanw fɛnɛ ye Seyidu Su caman fɛnɛ dalen don yan an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ aw ye k'a fɔ nin de sɔrɔla ka lase aw ma alhamdulillahi rabbil alamin an b'a deli Ala de fɛ nin taaba ninnu Ala k'u hinɛ ka yafa kɛ u ye k'an yɛrɛw mago to o hɔrɔma kama an ka taamaden minnu bɛ sira fɛ k'a fɔ an y'u kalifa Ala ma Ala kɛ u ɲuman segin an ma i k'a dɔn u bɔlen kɔ nin yɔrɔ barikamaba in na n'o ye Ala kɛra ka cɛfarinw dayɔrɔ ye u ye u ɲɛsin ka taa masjidu ijaba la o ye yɔrɔ jumɛn ye duwawu jaabi misiri duwawu jaabi misiri mun kama a welela ten laɲini minnu bɛ o la an balimamuso Umu Kulsum jaabi ale bɛ hejiden ninnu cɛla ale y'a da don o la ka walawalali kɛ an ka ɲɛma da jaabi fɛ an yɛrɛ filɛ nin yɔrɔ min na ni sisan nɔ a bɛ fɔ nin ma ko masjidul ijaba n'o de ye dugawu jaabi misiri ye nin yɔrɔ in ani haramu bɛ kilomɛtiri 950 o de b'a ni haramu cɛ nin yɔrɔ in de la Muhamadu Mustafa Ala ka diɲɛ b'a ma ani yahudiyaw ye ka ɲɔgɔn danga n'a bɛ f'o ma ko ayatul mubahala tuma min na u ye ɲɔgɔn sama kɛ Isa ko kuma na kira k'u ma k'u kana u ka u denw wele u ka u musow wele u ka ɲɔgɔn wele u kana dangali kɛ ni mɔgɔ min ta ye tiɲɛ ye Ala k'o tigi sabati ni mɔgɔ min ta ye nkalon ye ko Ala k'o tigi halaki o kɛra nin yɔrɔ in de la o y'a sɔrɔ misiri ma jɔ yan nɔ nin yɔrɔ kelen de la fana Alakira nana ka na duwawu saba kɛ a ka mantow ye Ala y'a kɛ Ala ye duwawu fila jaabi kira ye mais duwawu kelen a ma sɔn k'o jaabi mais Ala b'a dɔn kun min na a m'o jaabi o kumana o cogo de la an nana yan yɔrɔ la ka na an ka hamiw jira Ala la i n'a fɔ Ala ye Muhamadu Mustafa ka duwawu jaabi nin yɔrɔ in na cogo min na an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an ka duwawu jaabi an hamiw ani silamɛw hami an b'a bɛɛ lajɛlen jira Ala la nin yɔrɔ in na Ala k'a bɛɛ lajɛlen sigi ka bɔ an ka nin yɔrɔ in na an ka jamana Ala k'a basigi ka duwawu kɛ an karamɔgɔ fana ye Ala ka sidiya ni kɛnɛya d'an ma ka duwawu kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye an nana cogo min na an ɲuman nana cogo min na Ala k'an ɲuman sen ka taa so kɔnɔ an ka bato kɛlaw aw nisɔndiyalen don kira ka misiri kɛrɛfɛ ani yahudiyaw ye ɲɔgɔn danga yɔrɔ min n'u siranna an filɛ o yɔrɔ la vraiment an nisɔndiyalenba don Sirifula yɛrɛ kɔrɔ agence kɔrɔ an ye yɔrɔw ye an tun tɛ k'a fɔ an bɛna olu ye quoi vraiment nisɔndiya min b'an na n'an k'an b'a bɛɛ fɔ an bɛ don mɔgɔ wɛrɛw gasi la an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ Sidi Ali Kɛnɛ Ala k'a di a ma an ye dugawu mun kɛ a tɛ bin fana ni Ala sɔrɔ n'an seginna mɔgɔw bɛna jɔyɔrɔ an ka ko bɛɛ lajɛlen la aw minnu bɛ télé baara la fana k'aw yɛrɛ fo k'aw waleɲuman dɔn aw bɛ mun fɛ aw yɛrɛ Ala k'a k'aw ye an nisɔndiyalen na an wasalen bɛ kuma Mali bɛɛ lajɛlen tɔgɔ hakɛto b'a ka sali yɛrɛ Muhamadu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ka silamɛ bɛɛ lajɛlen fo ka karamɔgɔ fo ka silamɛya baliya jama bɛɛ lajɛlen fo
أنا لنا كان أساسا ما خوي نهاية ما توري ما جور سينا خوي والله أمر على فوق على بركة كرمو فوق أقول لي مودو أنا يا رجال أنسى يا سيدنا لكن أنا ما سيمنا دسمة ما سيمنا دنيا كده دسمة ما سيمنا فما ما سيمنا نهاية أمي أو بلا جنفو أزانس أمي جوا على كأتاني فهذا أنا نجينا يا فلان على كأسبنا أنا أقول نقول الإسلام وبي أنا نرجع من الدين أنزل وجابي كنكا أي نسوديا كده حيدر أن نرب كهنا أنا هيجرا ونسوديا بنا ميفو موفو أنا تبغى وافف لا كبير من سكي كتا حيدر فان barawo barana kan ka ke bayira la anna wa ni asuna ma anya ko da mara de kan ka jaga da sama nya mora an ka ban na no se shi usman madana ai sala kan nanya kan ka ko ba ni monya ko ma ai sala kan barawo barana mana ka ala ka fraj na ka ala ka ya bi ajansi ala ka frai wa ka ala ka do fa ta ka sigatala ya ko fo ba ni ran na na wando ko kala ko ka ye wa shi ka mo men ni mi ran na no ira mo na mun ta so bi ala sona ma wu ira o jabi na ala ka ni be do ka ala ka ni mando ala ambe ala fo ka ala wali nyumado ka ala barkada ala mi yansini la horma yoro nunna akla ka siri fla fana fo dum min sera kana ni hidi ni ka tamade ni ka yajirula ka jirula feminu kera ya no ka koro yoro barkama an flo de la ni ala kira ka duwa jabira ni muslimina ala kira ka duwa jabira ya ambani ni ala fa ala ka mbela jini ka duwa jabini nyoro ina ambani ala fa ni hami fen fen nana ambani ala fa ala ka bela jini la ani ambe sra fen fen ni ala ka do anache ambe an ka do ka an kara mo yere ambani ni ala fa ala ka hera ka ya be hera min fa ayre dunani la har ala ko kai ambani ni ala fa ka demba ya ala ko ka asagoi abe so ka ke chogo mi ala ko te mo bela jini ka ala mami ni ala fa hera wala ni ala ba do ko ka nyama ala ka be ka ni alhamdulillah madam Nyang nyagaleso abara ka do munun ke sisa do jabi misri la madila ala fe ala ke abela jelemine ka basigi do anga jamana kono cheben keleya ninga odiama nintuye ajan shirfila tamadewiye madina sigila ala sona ukan ka sanga mi no tumbulo daleme ubulo ye odafara otimelen ko fe yu nyashi maga herama no ye alakira boduye heji baro yere bela jelen kanga take dugumina no ye maga ni alaka subabe alqaba ikado heji bara labeun ube olula ga inshallah nimin bora o koto kono atina ke bashi ka nabi desa amino bela jelen la sauma tv shirfila sanfe ga yane o watiche ambe ofu ka woli mando ka fo aka ambe sigida wore wa shukran lakum fi amanillah Allahu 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 Allah Allah